kɔnɔ bi o ye tajiko ye yɔrɔ min ta n'o bɔra dogo la n'a kɛra bɛɛ n'a ka ko ye ni bɛɛ lajɛlen ye dɔ fɔ a la polisi ɲɛmaa ye dɔ fɔ gouverneur ye dɔ fɔ Moti marabolo ɲɛmaaw ye dɔ fɔ o ye Moti kɔnɔna ta ye keba an baarakɛɲɔgɔn dɔ maa min bɛ yen n'o bɛ Moti Jago min ye DNCC bolofara min bɛ yen Madli ale ye min sɔrɔ ka fɔ olu ye an ka o lamɛn bi sɔgɔmada na o y'an ka nɛgɛjurukan ye. Ayiwa nin waati na an wulila ka se an ka cakɛdaw ma n'o ye direction commerce et concurrence ale maa ɲɛmaa ma nka maa ka ɲi da ne fa tɔgɔ ani jamu ani jɔyɔrɔ. Ne tɔgɔ Mamadou Ly, inspecteur des services économiques. Ne de directeur régional ye min bɛ jago ani dadumunifɛnw ani jago ɲɔgɔndan koɲa kunna n'a bɛ fɔ o ma ko direction régionale du commerce, de la consommation et de la concurrence tubabukan na. Ayiwa directeur bi an wulila ka s'i ma sabula tile fila in na an ɲɛ b'a la carburant dɔ farala ka Mopti yan an bɛ se k'a dɔn jamana de dɔ fara kan wa ou bien a ko bɛ cogo puisque an y'a ye butelitigiw dɔw bɛ k'a feere fo 300 nka bi prix bɛ cogo di. Bon i ye min fɔ jamana ma foyi fara carburant sɔngɔ kan carburant sɔngɔ b'u nɔ la tant que jamana ma yɛlɛma don a prix la à la pompe a bɛɛ b'a nɔ la. An ye station fɛn fɛn bɛ Mopti ni Seware yan a si ka prix tɛ prix officiel sanfɛ prix officiel o ye 775 ye le litre o ye essence ye 725 o ye gasoil ye le litre station dɔw b'o duguma dɔw alignelen o la mais foyi t'a sanfɛ donc ni ye essence ta ou bien ni ye gasoil ta a man ka feere yɔrɔ la min tɛ station kɔnɔna ye minɛn de bɛ kɛ k'ale feere o minɛn o bɛ attesté de k'a approuvé service technique dɔ fɛ n'a bɛ wele ko AMAM agence malienne de météorologie olu de b'a yamaruya k'a fɔ nin pompe in ka ɲi a bɛ se ka feere kɛ san kɔnɔ siɲɛ kelen u ka kan ka passer station bɛɛ la ka pompe bɛɛ vérifier station kura fana mana dayɛlɛ ale man ka feere daminɛ abada ni o service ma na a ka pompe attesté k'a jira k'a fɔ ko pompe ninnu ka ɲi u bɛ se ka baara kɛ n'u ye pompe min fana vérifier u bɛ tila ka sticker sigi a la sticker verti n'a ma ɲi a bɛ f'i ye ka taa réparer fɔlɔ n'i y'a réparer u bɛ segin ka n'a lajɛ k'a attesté mais n'o tɛ ka carburant ta k'e bɛ o tigɛ ko ka t'o feere sirada la o yamaruyalen tɛ parce que carburant ye produit dangereux de ye produit dangereux de don a man ka feere yɔrɔ la yɔrɔ min ni a yamaruya tɛ yen yamaruya in fana tɛ di ten kun fɛ mairie ka autorisation b'o la urbanisme ka autorisation b'o la domaine ka autorisation b'a la environnement ka autorisation b'a la ani yɔrɔ min bɛ yen ko DNGM direction nationale de la géologie et des mines olu fana ka autorisation b'a la olu de bɛ yamaruya k'a fɔ nin sigiyɔrɔ in fɛsɛfɛsɛla k'a lajɛ a sigiyɔrɔ in a tɛ kɔlɔlɔ lase environnement ma a tɛ kɔlɔlɔ lase mɔgɔw ma mɔgɔw ni ma donc a bɛ se ka kɛ yɔrɔ ye yɔrɔ min n'an b'a wele ko station mais n'o tɛmɛna ko e y'a ta i taara i sigi carré kun na ni buteli ye i ye barigon fa essence la ka taa sigi i ka soda la jama cɛ la o ye danger de ye a man kan mairie kan ka wuli ko olu kɔn de parce que mairie de ka autorisation b'a ka siradaw kan mais ni pompe fɛn fɛn ye prix yɛlɛn officiel sanfɛ anw bɛ tɛmɛ an b'a lajɛ n'an y'a ye an b'a sanctionner an b'a fermer o de y'anw ka baara ye
mais butelin tigi minnu bɛ yala yala an tɛ se ka nin bɛɛ repérer mairie de kan ka wuli o kama mairie b'a dɔn k'a fɔ a sariya a man kan sariya kɔnɔ essence ka feere butelinin na yiri kɔnɔ donc min bɛ n bolo k'a fɔ i mana taa o san avec tous les risques qualité duman don a taara fɛn wɛrɛ ɲagami essence la a ye ji fara kan a ye tulu fara kan e t'o dɔn e bɛ taa san a b'i ka moteur tiɲɛ ko parce que ko essence bɛ ka manquer i yɛrɛ ka wuli ka se pompe la n'i y'a ye a tɛ yen wagati min n'i kan ka min kɛ i b'o kɛ voilà. mais directeur nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ wele kan jumɛn de b'i bolo k'a ɲɛsin population ma pour que o hakili ka sigi. bon population k'u hakili sigi commandes lancelen don n'i y'a ye nin problème nana kɛ a sababu kɛra kɛwale minnu tɛmɛna tile 2 in na an ka siraba ninnu kan minnu bɛ na ni a ye ka na anw ravitailler fo Mopti yan Mopti bɛ fo kɔnɔla de la an fana ni Bamako ka jan dɔɔnin sinon carburant bɛ Bamako carburant bɛ Sikaso bon a nacogo u bɛ ka jateminɛ de k'a la wagatinin kunkurunin ko don mɔgɔw ka muɲu ka sabali jamana ko don jamana basigilen tɛ sinon ni an ye wagati jan kɛ nin ma deli ka kɛ san joli sisan a bɛ san 6 7 bɔ carburant ma manqué Mopti yan nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye wa importateur yɛrɛ bɛ Mopti yan importateur dɔ bɛ Mopti yan ale bɛ yan fourni kosɛbɛ ale yɛrɛ kasara sɔrɔ a baara kɔnɔna la mais a ko o t'ale bali a bɛ jateminɛ la basigi dɔɔni mana na n'ala sɔnna a ka carburant bɛ se yan ale kelen tɛ station fɛn fɛn n'aw tɛmɛn'a la k'a daminɛ Somaya 2 ka taa Total ninnu na ka taa Soma PP la ka taa Shell la ka taa Yara service la ka taa Pagu la nin bɛɛ ka carburant demande bɛ yen u bɛɛ ka commande bɛ yen jateminɛ de bɛ ka lajɛ walasa commande in bɛ se ka lase yan cogo min an ka service kelen t'o baara kɛ service wɛrɛw sen b'o la ka taa se fo an ka ɲɛmaaba yɛrɛ ma n'o ye gouverneur ye ni n ka foli b'a ye a informelen don a koɲa la a bɛ ka fɛɛrɛ ɲini walasa an ka bɔ nin gɛlɛyani in kɔnɔna la gɛlɛyani wagatinin kunkurunin ko don a bɛ tɛmɛ n'ala sɔnna an bɛ jɛ ka dugawu kɛ folikan min b'i bolo ka ɲɛsin bɛɛ ma folikan min bɛ n bolo n bɛ n ka ɲɛmɔgɔw fo olu minnu ye n bila n ka baara in kɛ ka Mopti population fo n'u ka faamuyali ɲuman ye ka aw yɛrɛ fo aw minnu bɛ kuma lase walasa mɔgɔw hakili bɛ sigi donc n bɛ n baarakɛɲɔgɔnw fana fo olu minnu bɛ à la tâche ka situation de stocks lase an ma chaque semaine ka prix ni stocks lase an ma ni prix jiginna an b'a ye ni stocks jiginna fana an b'a ye walasa an ka se ka décision ta rapidement k'a lase faamaw ma olu fana de bɛ a décider min kan ka kɛ walasa ravitaillement bɛ kɛ approvisionnement bɛ kɛ joona joona voilà chaque semaine prix bɛɛ talen don stock bɛɛ talen don prix produit 73 k'o fara essence ni gasoil ni jet kan an b'o prix ta chaque semaine an b'a communiquer monsieur le gouverneur ye général Dawuda Dambele an b'a communiquer an ka direction générale ye ni o directeur général ye Gédéon Dambele donc o de ye an ka baara taabolo ye donc décision kɔni a bɛ nale a tɛmɛ. Ayiwa Keba Bamakɔ kɔnɔna na yan ani Mali marabolow la taji a sɔngɔ yɛlɛla n'o y'a sɔrɔ Bamakɔ ta o ma kɛ maritaba ye fɔlɔ an ka marabolo caman na taji sɔngɔ a taara se sigiyɔrɔma 2 ma jamana kɔrɔnfɛyan fanfɛla la min ye waleya in ye o ɲɔgɔnna fana bɛ yen yɔrɔ caman na bi mɔgɔw sigilen don mɔgɔw wulilen don k'u jɔ
togodaw la yaasa cogoya min na u bɛ se ka taji sɔrɔ nka min ye sɔngɔ ye an ka jamana kɔnɔfɛn fan fɛ yɔrɔ dɔw la sɔngɔw u ma yɛlɛ yen kosɛbɛ nka min ye kuma ɲɔgɔnyaw ye sɔngɔko ta na sira fɛ DNCC a n'a bolofaraw an'u ka baarakɛjɛkulu olu bɛ o la yɔrɔ caman na keba min ye Bamakɔ taji ye kuna sini ko a yira k'a fɔ taji kɔni sɔngɔ a ma yɛlɛ kosɛbɛ Bamakɔ nin waati in na nka dɔw farala ka station tigi dɔw fɛ yen min ye budɔntigi dɔw ye olu bɛ k'a feere 140 wa n'i ye yɔrɔ dɔw fana lajɛ i b'a ye k'a fɔ olu yɛrɛ ka taji min tun b'u bolo mara la olu ta banna nka a bɛ minnu bolo mara la olu bɛ k'a dɔgɔdɔgɔnin feere kabini kuna sini ko k'a lajɛ u bɛ se ka tɔnɔ sɔrɔ a la cogo min na yanni min b'u bolo ka ban caman kɔni y'a yira sa k'a fɔ an ka marabolo kɔnɔna na olu ye degun sɔrɔ nka min ye kin caman bɛ yen gɛlɛya bɛ olu fana kan ka kɛɲɛ ni maa dɔw bɛ yen olu mana mɛn ka ban ko fɛn min tɛ sɔrɔ olu bɛ o gɛlɛya yɔrɔ caman na Bamakɔ kin dɔw bɛ yen maaw ye gɛlɛya ta ka da taji kan maa minnu bɛ munumunu salo kɛ ni mɔbili ye olu b'a sɔrɔ yɔrɔ dɔw la k'a sɔrɔ sɔngɔ ma yɛlɛ a kan nka Bamakɔ fan dɔw fɛ dɔw taalen don ka taa n tɛ san sɔngɔ da taji kan nin waati in na k'a ko gɛlɛya mototigiw fana bɛ munumunu salo kɛ kosɛbɛ taji feere yɔrɔw ni ɲɔgɔn cɛ ka se k'a lajɛ u bɛ se ka taji sɔrɔ cogo min na sɔngɔ gɛlɛya in a yera an ka marabolo de kɔnɔ kosɛbɛ sabula olu caman bɛ yen taji bɛ doni ka taa de min ye yɔrɔw ye yɔrɔ minnu bɛ yen bi n'o ye Moti ye tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la taji feere yɔrɔba fɛn fɛn bɛ Moti a caman datugura litiri yɛrɛ taara se fo 450 ma sigida dɔw ye o f'an ɲɛna dɔw yɛrɛ y'a yira sa fo ka tɛ ka sɔrɔ yɛrɛ fana butelinin kɔnɔ ta o de bɛ ka feere yɔrɔ dɔw la o ye 300 ye yɔrɔ dɔw la o ye 400 ye yɔrɔ dɔw yɛrɛ ta ye 500 ye nin waati in na sabula a sɔrɔli ka gɛlɛn kosɛbɛ Mopti ale kɔnɔna na dugudenw y'a yira sa k'a fɔ min ye feerelikɛla ninnu ye a dɔw ka taji ma ɲi dɛ a dɔw ka taji ti sɔn min ye mobilitigiw ye n'u ma olu dɔw y'a yira fana k'a fɔ min feere olu ma ko ye gazuwali ye keba caman ma sɔn ka motɛriw lamarise dɛ gɛlɛya yira o la nka o bɛɛ n'a ta maaw bɛ k'a ɲini sen nɔ bere nɔ kunbere nɔ yaasa cogo min taji bɛ se ka sɔrɔ an ye kibaruya laban min sɔrɔ o ye k'a fɔ sɔngɔko ta fanfɛla la Mali gouvernement ma fɛn fara taji sɔngɔ kan dɛ officiellement fɛn ma fara a kan nka feerekɛlaw keba olu de bɛ u sɔn nin ko in na wa min ye taji fana bɛ maa minnu bolo olu fana kɛlen don ka sɔngɔ gɛlɛya ta ka d'a kan yɔrɔ caman na bi o y'a to taji yɛrɛ sɔrɔli gɛlɛyara nka Motikaw kɔni fɛ yen gɛlɛya kɔni bɛ yen kosɛbɛ sabula barosigiba yɛrɛ kɛra a la ɲɛfɔliw caman kɛra hali u ka maire yɛrɛ ale bɔra ka dantigɛli kɛ gouverneur douane ɲɛma ka taa se polisi ɲɛma ma bɛɛ lajɛlen y'i da don nin kuma in na Moptikaw fɛ yen ka kɛ ni tajiko ale gɛlɛya ye sɔgɔmada in na an bɛ se ka min fɔ a ko la o ye nin ye ɲɛmaaw kɔni bɛ wuli ka jɔ la fɛɛrɛ ka tigɛ yaasa taji a bɛ se ka yɔrɔ bɛɛ lajɛlen labɔ cogo min na i n'a fɔ Madili ale bɔra cogo min na k'a fɔ Moptikaw olu fɛ yen